Okay. Hey. Kelen sele la be ha. Kelen sele. La be. Kiribiti. Bon. Waleni ala be jigibi net yeto. Ala be fagame net yeto. Kana magana. I kamere ba de wolole suru ba de wolole. I defo la kono dagoya. Kalabanchi de wolole. E ka bo. Abado kalabanchi de wolole bado. Wala abado kiribiti bado ni ya to bi sampre kan kunchi fla. Nta to ino. Ne be ko ire elabi. Ima signifié. Ay mo de ti dogora sunguru bata ko bi to ni mako. Ife ko ne nga telephone so sunguru bayalla. Ay mu ne ibse ka info yana. Eskuru di kalabanchi di sunguru ba di kamere ba di na bado ay min kedela. Abado kiribiti bado ay min kedela. Ni ya to bi wala nta to. Tatu. Ibe boy shiglanga kana ne suri ga dala. Nti to bi. Ni sample kan kunchi nyomo de efe bele be sunguru bayala baba ko yan ni to ino mini ka de me abe de jouer la sansa ni fani bata céder la ntetaw e te furi re sera ni ma ay tenu mi la boke bo mi ku so sa akira mi la fani bo na mi la bona ila fani boke bashiti la ku bashi bena a dun kɛrɛ enya bene jojo ko enta do bashi bene na kiribiti bene to yon sigi na to na ala nka ne tun b'a fɛ k'a dɔn ko min de kɛra ni ye kiribiti to bi ala ni ne kiribiti to ala yɛrɛ bɛ jigine la bi wallahi a ɲɛfɔ mun de kɛra kiribiti bɛ timi ka ne sigilen to an ka bulonda la ne bɛ n ka senepu duma na n bɛ n ka live la ko ne to dɔgɔla sigida la sunguru baya ko ne n ka iPhone 13 san sunguru baya la i b'a fɔ kuma ale worola sunguru baya la min ne worola o sunguru baya kelen de la wallahi ni cɛ n'a y'o kɛ wallahi a jo t'o la a ye malangoloya kɛ koyi nka anw bɛ deli e ka kɛ sabalibaga ye barisa a ye kuma fɔ a tɛ kuma min ɲɛ dɔn wallahi bosa fani mi la fani ni ente ne kana cɛba kɔrɔ bɛ boli muso ye cogo min na bɔ kɛnɛ ma fani mi la fani bo ni kiribiti bɔ mɔgɔ da la dɛ ne bɔ kɛnɛ ma sisan min gama bɛɛ kari sisan fɛn dɔ jateminɛ sa nin y'a furumuso de wallahi i ye min kɛ jo b'a la koyi nin tɛ maloya nka ne yɛrɛ bɛ ka kuma a muso de kama ni ko dɔ nana sɔrɔ wallahi muso in de bɛ maloya ni e maa min ye danbe t'a la a tɛ malo a tɛ sa mɛ a bɛ ka ne yɛrɛ jigi Sarre wallahi ne bɛ kiribiti to e de kama sinon e ni ala kun jigira ni mɛlɛkɛ kun jigila bi ne kun bɛ kiribiti mun b'a pièce bɛɛ démonter k'a d'a ma sisan wallahi kɔrɔmuso ɲɛni ne b'a dɔn e b'o to ne ta la o barisa i bɛ jeliya kan mɛn i ni ce ni baraji i kan ka dɛ dɛ a k'an ka kari kɔnɔna éviter a kana bɔ an ka kari kɔnɔna fɛ parce que n'i y'a ye diɲɛ ma don o don n bɛ bɔnɛ jigin a kan ayiwa basi tɛ e ka sabali sabali ha ne yafa ma ta ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen n yɛrɛ bɛ tila ka kuma fɛ e jeliba gafu dɛ e cɛ n'i ma kangari da n'a ye ay fa ka ina na bien hey na i t'i hakili ni jukari sisan i t'i hakili sigi afa ka ina kiribiti ala ma sabali sa ni kɛlɛ ka di ye o yala mɛ sa ni kɛlɛ ka di e ma boli ka bɔ kɛnɛ ma ka na yan afa ka ina na sisan ni bini jɔ ni kulusi la na ni jukari sisan ale siri sunkuruba goto kiribiti an ka ɲɔgɔn lamɛn e ma se ka min fɔ a yɛrɛ e b'o fɔ an cɛ i bɔndala sa ala ka masa e fɛnɛ bɛ sabali sa dilo ni kɛra foyi ha bon sini bɛ wata di fa ma ha o yɛrɛ bɛ jɔn ne bɛ lafiya o la voilà i tɛ mo ne bɛ lafiya est ce que muso kan ka sabali sa ne ni muso de ɲɔgɔn i ka ka ci de kɛlɛ min tɛ ɲɛ sira kan da dɔw la e m'a la ɲini mun ma bugɔ k'a bugɔ ko mun de kɛra e m'a fɔ a y'a ka iPhone sɔrɔ e b'a sɔrɔ cogo dɔn mun de bɛ dɔrɔn da la ko kiribiti an ka ɲɔgɔn lamɛn kana bagi muso ma i muso ma furu fugari de ne fi fugariya e de ye fugari muso in ni dusu mun donna yan kana ni cɛ dala minɛ a fɔ a ye dɛ ayisa wala sa a fɔ a ye dɛ b'a kudo b'a kala te po i ka ko bɛɛ fatɔya ye sisan ne bɛna kuma dɔ de fɔ i bɛ diɲɛ ko o ko la kiribiti mɔgɔ mun t'i ɲɛ sira la a ye iPhone an k'a kɛ a ka iPhone a y'a sɔrɔ sunugubaya la a mun bɛ ɲɛ sira la e b'a balo wa i b'a fa dɔn wa i b'a ba dɔn wa ne ko e bɛ se k'a ye cogo di ka sunugubaya nkalon ta ka da la kiribiti dɛ wallahi e ni ɲɔgɔnna caman de bɛ yen minnu bɛ nin fili sugu la aw tɛ mɔgɔ minnu dɔn ka jugu nkalon ta k'o nɔrɔ u la hali n'u y'a kɛ o tuma u y'a kɛ ni e ka fɛn ye wa a fɔ an yɛrɛ e delila k'a ye chambre dɔ da la k'a bɛ sungurubaya la wa cɛ kiribiti sabali sa Sarre ne bɛ na fɔlɔ ayiwa basi tɛ ne ɲɛ tɛ nin cɛ in ta la dɛ walayi ne kɔni bɛ min f'i ye i ye maa kura de ye sigida in na
y'an sigida a jeunes a musow a tila bɛɛ lajɛlen bɛ kɛlɛ kɛ ni muru de bon yala i b'i to i ka ko la i b'i muso bila filiya la a bɛɛ ala cɛ walayi si ma ca safurula i t'a la dɛ ni ka ne yɛrɛ bolila kɛ fani min y'a la o de y'a kɛ sinon ne tɛ se ka muso ɲɛ ni i ɲɛ bɛ nin na maa si tɛ quartier in na min bɛ se k'i kɔkɔ d'a kɔ la kana ye ta muso don nka a bɛ cɛbakɔrɔ baara kɛ koyi la ilaha illallah muhammadu rasulullah e kulu se kalu i mɛn n'i ka ko la n'i tora la a bɛɛ a ɲɔgɔn ta